marabolo ni cogodaw kibaruya ma daminɛ ni narakaw fɛ ye bi sɔgɔmada in na fala ye fɛɛrɛ mun sigira sen ka sa ka moto k'ale feereli k'o dulon ni waati in na motobaw bolili k'o dulon narakaw fɛ gouverneur n'o o ye docteur Amara Dumiya ye général de brigade ale ye fɛɛrɛ kɛ ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli kɛ u ye kɛnɛ in kan sa DGCC ɲɛmaa min bɛ Nara marakolo kɔnɔna na ale fana tun bɛ kɛnɛ kan kulukorokaw fɛ station tigiw wala ko tare ni waati na ko taji kɔni bɛ u bolo fo a caman min ye taji yɛrɛ ye u sera ka dɔ bila kɛrɛfɛ station 15 bɛ kulukoro dugu yɛrɛ kɔnɔna na olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin waati in kɔni na kɔni alihamudulilayi min ye taji ye u y'a sɔrɔ fo ka kɛ u sago ye wa min ye sɔngɔ ye mun fana fɔra gouvernement fɛ sa u bɛ ka feere o sɔngɔ kelen kɔnɔna na yaasa dugudenw ka se ka lafiya taji ko ta nasira la sa gouvernement fana kelen don ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan kulukoro gouverneur n'o ye Lamini Kapori Sanogo ye ale ka fɛɛrɛw k'olu bɛɛ lajɛlen fana bɛ ka bato Kayikaw fɛ Gawukaw fɛ Sanayi ale kintigi o ɲɛmaa kura sigira min ye ɲɛmaa ye o kɛra Saba ni Alasani Mayiga ye ale sigira Golo ka nin kalo in tile 15 dugutigi kura ka dugutigi kɔnɔna na sa dugudenw bɛɛ lajɛlen nana ka fɔ tugu ni kabila tugu ni laadatigiw maaw caman nana ka bɔ Niger fana yaasa ka se ka ko in k'ale ɲɛnamaya n'o ye kintigi sigi ye Sanayikaw fɛ yen Kitakaw sɛnɛkɛlaw ko k'olu jɔrɔlen don samiya sen sumayalen wa min ye nɔgɔ fana o ti ka sɔrɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna na sa min ye sɛnɛkɛlaw ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin CMDT maa minnu bɛ yen n'olu ta ye kɔɔri sɛnɛ ye k'olu ye dɔɔnin sɔrɔ nka min ye balo sɛnɛnaw ye olu kɔni y'a jira sa ko jamana yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛ angɛrɛ sugu dilen don maa minnu ma fala ye bolo kɔni ɲɛsinnen n'u ma k'u ka nɔgɔw ma ye hali bi sɛnɛkɛlaw sigilen don k'o kɔnɔ maasina musow bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kamɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na muso 50 maasinakaw fɛ yen olu ta ka kalanbulon k'olu kunna baɲumankɛtɔn min bɛ n'o fɔ ma ko Carrefour ni yiriwali sira ale de kɛlen k'o sigi sen kan ONIFAM ka dɛmɛ kɔnɔna na yaasa ni musolaka ninnu fana bɛ se ka u cɛsiri u yɛrɛ cogo min na u sen ka don bɛn ni keleyaw ani ka se ka jɔyɔrɔw sɔrɔ jamanaw olu kɔnɔna na Segukaw fɛ yen sirabaka kasara dɔ kɛra min ye paranti dɔ sata ye kunungo parantikɛ ale kɔni an ye kibaruya sɔrɔ cogo min ale tun bɛ mobili dɔ de kɔfɛ n'o ye bisi dɔ ye bisi ne kɔtɔrɔma bɔtɔ sa o y'a sɔrɔ ale tun bɛ fɛ ka na don da fɛ mobili nana yɛlɛ ale ka a sara a nɔgɔni yɛrɛ fɛ maa minnu ye waleya ɲini sa o y'a yira sa ko parantikɛ si bɛ san 18 na ale kɔni tun bɛ mobili kɔfɛ nka sofɛrikɛ tun b'a dɔn ko a bɛ yen a nɔgɔni fɛ sa sofɛrikɛ kɔni minɛna sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna gendarmelakaw bolo Segukaw fɛ yen Buguni min ye préfet ni sous-préfet ye ka taa fara maire kan kalansen sigira olu kunna n'o ye tile 3 kalansen ye ka ɲɛfɔli k'u ye sanu bɛ se ka Buguni nafa cogo min na o hukumu kɔnɔna na sa baara in kɛ kun ye fɛɛrɛ minnu sigilen don sen ka dugukoloko yɛrɛ la sanu ɲɛnabɔli ko ni dugukoloko ɲɛnabɔli ko ka se ka kɛ ka ɲɛ min ye jamana ka hakɛ min bɛ se ka sɔrɔ sanuko la fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min mana sɔrɔ nin kɛnɛ kan sa o bɛna kɛ laɲini belebeleba ye min ye DNG maaw ye olu ka maaw bɛ kɛnɛ kan gouverneur n'o ye fulakɛ ye n'o ye wele ale yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan ye ka taa se marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma maa bɛ sa ko sanuko ɲɛmaa bɛ olu bolo ale ni dugujukɔrɔ nafa ko olu bɛɛ lajɛlen ni Usmane wele bɛ ka nin baro sigi kɛ tile 3 don k'a kan ka kun cɛ ni sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ye Kayikaw fɛ sifinw ka ɲɔgɔndan min bɛ kɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati kɔnɔna na o tako 11 baaraw daminɛna Carrefour des Jeunes kɔnɔna na dɔn tɛgɛrɛ seko ni dɔnko min ye nziirindaw ye nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ dɔgɔkun kelen kɔnɔna na sa Kayikaw fɛ yen baara in a kɛ kun ye sa seko ni dɔnko bɛ se ka sinsin cogo min na sifinnakaw bɛ se ka ɲɛnajɛyɔrɔ sɔrɔ cogo min na wuladafɛlaw la congé kɔnɔna in na baara bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya dira maa ma sa olu ka préfet yɛrɛ n'o ye Ablaye Sise ye marabolo ɲɛmaa caman tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara kabilatigiw kan ani sifinw ka ɲɛmaaw karam ɲɛmaaw olu fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan Sikaso gouverneur n'o ye Marie Claire ye Danbele n'ale bɛ kantilakaw ka sigila fala ye ale ni u ka académie y'u bolo di ɲɔgɔn ma sa ka don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi Sikaso IFM kɔnɔna na min ye waleɲuman dɔ ye ka ɲɛsin denmisɛnninw ma denmisɛnninw minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye denmisɛnnin 6 u y'o de sugandi ɲinan kuma tɛ maa min ye bɛɛ da dɛfu la o bɛ bɔ Sikasokaw yɛrɛ fɛ yen u y'a jira sa k'a fɔ ko kɛnɛ in kɔni ka sa donbolo kɛra denmisɛnnin 6 in bɛɛ lajɛlen école karamɔgɔ minnu fana bɛ yen n'olu fana kɛra misaliw ye donbolo kɛra olu ye baara in sa u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye maire ka dankan 4 na o tun bɛ kɛnɛ kan sifin ni farikolo ɲɛnajɛ koɲa bɛ maa min bolo n'o ye Adama Balo ye académie directeur ba n'o ye Sikaso académie ye Mamadu Agisa ale fana tun bɛ kɛnɛ kan kapu ɲɛmaa n'o o ye Sinɛfɔnba ye Mahamadu Sinɛfɔnba ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara gouverneur yɛrɛ n'a ka cakɛlaw ni a ka dankanw bɛɛ lajɛlen kan u bɛɛ lajɛlen ye waleya in fo ka miiriya in fo k'a waleɲuman dɔn ko nin fɛn min sigilen filɛ sen kan nin ye nin ka ɲi kosɛbɛ a b'a to denmisɛnninw bɛ fadenya ɲɔgɔn na san wɛrɛ kalan kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ni jigira nin jɔnjɔn 6 in kan yaasa i ka se k'a sɔrɔ
maa min ye bɛɛ da DEF la dɔ dira o ma o ye Sikaso ka ye. Baki fana na min ye Sikaso bɛɛ da dɔ dira o fana ma. Moto kelen o taara ka di sa min ye Aminata Clotine Jules Kulibali ma ale min ye bɛɛ da DEF yɛrɛ la Mali Kuru Kara moto kelen in o dira ale ma ani donbolo caman ni ciwaraw. Maire ale ka donbolo b'a la. Gouverneur ka donbolo b'a la ale ni CAP mɔgɔw ta fala ye u y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kelen sa denmisɛnw k'u la nisɔndiya ni nin yaasa san wɛrɛ u bɛ se k'u cɛsiri cogoya min na